tiɲɛ sigilen bɛ nataba kan dɛ. Sabu kama mɔgɔw i ni tiɲɛ a sigilen don fɛn kan fɛn min t'i laban. Tiɲɛ don. Ko wari, ko muso, ko tɔgɔ, ko sanga ni dawula. Wallahi tiɲɛ don. Fɛn min tɛ laban. I bɛ nin bɛɛ sɔrɔ sɔɔni dɔrɔn i bɛ t'i da. Nka an tɛ tan ta yɛrɛ. An kana sɔn saya turu ka s'an ma ka sɔrɔ ni Ala man di dɛ. Pa segin a kan tuguni. Ne badenw aw kana sɔn saya turu ka s'an ma ka sɔrɔ ni Ala man di dɛ. Kaburu dibi man ɲi. N'o tɛ lahara ka gɛlɛn. Lahara ka gɛlɛn koyi o ye gɛlɛya dan ye. O fɔ siɲɛ 10 a ka gɛlɛn kojugu. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ami sabu ka Mama Choco Ala k'i ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi. Sabu ka Mama Choco nin kun ye n tɛmɛtɔla ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. À bon entendeur, salut. Je vous remercie. Je vous aime de tout mon cœur. Et qu'Allah le Tout-Puissant nous pardonne tous. Allah ya fan bɛɛ lajɛlen ma. Amen.